Muhammadu kairul wara man ja'ana mubashira. Ko nin y'a sigilen kɛnɛ kɔnɔna na, kɛnɛw ka kɛnɛ jumadonyaw fɛ. N y'o de fɔ n ko nin waati in ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye juma fɛ. Juma mana jigin nɛgɛ kaɲɛ 14, o ye dugawu jaabi waatiw ye. An b'a fɔ aw salamu aleykum, aw ni tile. Ka tileganfɛ foli bila ka se bɛɛ lajɛlen ma Mali dugukolo sanfɛ nin waati in na, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'a yira aw la k'a fɔ aw ma fili fiyewu. Aw ka arajoso mandi don, aw ka kunnafoniso mandi don, arajow ka arajo, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. N bɛ fɛ buna hadamadenw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka lamɛnni kɛ tilegan in na. An bɛ don kɛnɛ kɔnɔ bonya ani karama camanba k'a di fasoden bɛɛ lajɛlen ma ko maaw ka lamɛnni kɛ, sabula bamananw ko ten nɔ ko maa ko dɔn bɛ, nka maa kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn. Ala ye dɔ di dɔ ma, wa a ye dɔ fana jɛ o la. Ɔ nka ne bɛ min fɔ kanubaaw ani lamɛnbaaw ɲɛna, n k'aw ka lamɛnni kɛ, a ye lamɛnni kɛ. Maa kunnafoniyalen, bamananw ko k'o ye suba ye, k'a sɔrɔ e pourtant a ma dɔ wɛrɛ kɛ koyi, a bɛ lamɛnni de kɛ, wa a bɛ kɔlɔsili fana kɛ. Tilegan in na, n bɛ fɛ buna hadamadenw ka lamɛnni kɛ. Ala t'a don kunfaya kun. Anw bɛna don kɛnɛ kɔnɔ, an bɛna don kɛnɛ min kɔnɔ bi, kabako a bɛ tile bɛ kɛ waati caman, kabako bɛ kɛ waati caman, nka bi bolofa belebeleba o bɛ bi ta kan sigida kunkan. Salamu aleykum. An ba Timbo, nba denbaya dun? Ayiwa, an bɛ bulonba camancɛ la sisan. Folikan jumɛn b'i bolo ka se jama ma? Kosɛbɛ. Amina ya rabi. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Amina ya rabi. A juguman Ala ka don an n'a cɛ. Amin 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 amin. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ bulonba karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen na. Diyar'u ye kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ si la, Ala ka nɔgɔya k'an n'a ye. Amina ya rabi. Ayiwa, an bɛ jama fo min ka foli bɛ n'o asalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Waaleykum salam i Timbo. Ayiwa, tilegan in na, an bɛ bulonba kɛnɛ kɔnɔ. An bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ fɛ ka mun kabako lamaga bi jamana in kɔnɔ bi? Ayiwa, alhamdulilayi rabil alamin. An bɛ kanuɲɔgɔnw fo. A diyar'u ye kosɛbɛ, u tulo b'an na. An bɛ lamɛnbaaw fana fo. Diyar'u ye kosɛbɛ. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Bɔrɔ, alhamdulilayi, an ye dalilu kɛrɛnkɛrɛn d'i ma. Na fayida kɛnɛ kɛnɛni. Fayida kɛnɛ kɛnɛ 7. Kosɛbɛ. Alhamdulilayi, baro n b'a d'i ma. N bɛ fayida kɛnɛ kɛnɛ fɔlɔ, n b'a d'i ma fɛn jumɛn de kan? N b'a d'i ma jiri dɔ kan, n'an bɛ jiri yɛrɛ wele ko foloko falaka. Kosɛbɛ. Baro, foloko falaka, jiri don min bɛ n'a bɛ woyo ka taa, nka n'i y'a furabulu ye, a bɛɛ ka kunba. Ala tɛ bɛrɛ bɔ, nka a furabulu ka kunba. Kosɛbɛ. E b'o kɔrɔ dɔn wa? Ale, a bɛ fɔ a ma ko yiri nafama. Allahu akibaru. N'i y'a bisi, a bɛ nɔnɔ d'i ma. Baro, mɔgɔw k'o tile gɛlɛma jɔ k'ale ti lamɛn. Foroko falaka kuru saba. N tɛ sɛbɛnni kɛ nin sen ta la dɛ. Ka mɔgɔw to sugu la, i biri ka sugu bɔgɔ da da i n'a fɔ yɔrɔ saba la, min tɛ a bɛ kɛ sugu kelen kɔnɔna ye. N'a k'ale ka sukaro dɔɔni fara a kan, k'i ko n'a ye. N'i ye muso ye ko naani, n'i cɛ ko saba. Allahu akibaru. Ne bɛ bi, Ala bɛ ko dɔ k'i ye bange o don cɛ ma min mɛn, min ma k'i ye fɔlɔ. A fɔ kelen. Kelen. A filanan, ni maa min bɛ yen n'i ka ko tiɲɛnen don, taa bada bɔgɔ kɛnɛ dɔɔni ta. I jija, n'i nana n'a ye waati min na, i lafi kuru siɲɛ 17, i b'a kala la. I bɛ ngunjɛbulu kuru kelen ɲini, i b'a don daga la, i b'i ko a la koko kelen tile kɔnɔ ka bɛn 9 heures waati ma. Baro, siri min b'i la n'i ka ko min tiɲɛ, Alahu taala b'a bɛɛ dilan. Allahu akibaru fila. Ni ko b'i ni mɔgɔw cɛ, n'a ma se ka ɲɛnabɔ, i mana ko o ko daminɛ, a tɛ laban i bolo. Maa dɔ ɲini fana, jiri dɔ bɛ yen n'an b'a wele ko tabakunba, o kuru kelen pewu ɲini. I na ten n'a ka siɲɛ saba sɛbɛn, i k'a k'a la. I k'a ko ka bɛn lansara wele waati ma. Baro, siga t'a la, tile bɛ bin o ko kelen, Ala b'a nɔgɔya i ye. Allahu akibaru saba. O tɛmɛnen kɔfɛ, ni maa min den tununna, i b'i jɔ jumadon 9 waati la, lajani n'u b'a ko misi wele, i b'a kɛ siɲɛ 7, 7nan i b'i tɛgɛ da tulo fila bɛɛ la, i bɛ sɔrɔ k'a tigi tɔgɔ wele. Ko Ala kɛ Mamadu kosɔn, k'a bɛ diɲɛ fan o fan, ko a ka na. N'i y'a wele kan ko saba, ni jɛra kan naani, a b'a mɛn, a b'i laminɛ. Allahu akibaru, naani. Kalo sa n'a ma na, a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Dalu kɛnɛ kɛnɛ, o ye naani ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, n b'a d'i ma cogo wɛrɛ fana na. Mɔgɔ minnu bɛ yen n'o bɛ place dɔ la, mɔgɔ min fɛ k'o bɔ yen diyagoya la, maa k'i si na f'i ya abadan, a sɛbɛn siɲɛ 7, i k'i tɔgɔ k'a la, i ka yɔrɔ mɔgɔ k'a la, k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a don dugukolo jukɔrɔ, o yɔrɔ jukɔrɔ. Bari fo n'i bɔra yen, n'o tɛ maa si k'i bɔ yen. Allahu akibaru, duuru. O tɛmɛnen kɔfɛ, mɔgɔ minnu bɛ yen fana, n'a ka d'o ye, olu ka to ka garijɛgɛ misɛnmaninw sɔrɔ waati bɛɛ, sugula feerekɛlaw. N delila k'a kuma, maa maa bɛ yaala k'i garijɛgɛ kana jɔ cogoya si la, siyɛ sen nɔ ɲini, n'i y'o sɔrɔ, i k'a don ngunjɛ la dɔn kuru kelen na, i ka ji k'a kan k'i tɛgɛ kɔ, a sera ka dɔrɔmɛ kelen de. Allahu akibaru. Baro, n'i bɔra diɲɛ fan o fan na, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ yen. Wɔɔrɔ, dalu kɛnɛ O kɛnɛ. tɛmɛnen fana kɔfɛ, ni maa min bɛ fɛ fana ko Ala ka miliyɔn di garijɛgɛ la san min kɔnɔna na, sura dɔ filɛ kuranɛ kɔnɔ, n'o ye inna a'tainaka ye, i b'a kalan diɲɛ don o don, tile 7 don, siɲɛ 111, i b'i ten da dugu ma k'i ka hamina fɔ Alahu taala ye. N'i tilala, i bɛ dɔrɔmɛ 7 bɔ saraka la. N'i y'a waati in dafa, i k'i jigin n'a ye, tile 70 b'i bolo, a bɛ d'i ma. Baro, hali n'i m'a baara kɛ, mɔgɔ dɔ b'a d'i ma. Allahu akibaru, 7. Ka kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen foli kɔnɔ. Ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen. Amina ya rabi, i bari. Wala, n bɛ fayida fila d'i ma. A fayida fila, n'i y'a kɔrɔbɔ, i b'a sɔrɔ bilisi don. Ɛ, fayida fɔlɔ fɔlɔ, n b'a di latuden jumɛn ko, o ye Badara ye. Sɔgɔma, Badara sɛbɛn i kini den kɔnɔ, i ka Adama sɛbɛn i numan den kɔnɔ. O dɔ tile, hali n'i ma baara kɛ, i bɛ wari sɔrɔ. Allahu akibaru. Wari ta, i k'a den ni 2000 di, i k'a tigɛ. I ka ɛnza 16 sɛbɛn côté kelen na, ka Adama 16 sɛbɛn côté kelen na. A bila tasuma na, i k'i tɛgɛ jɔ a kun, sani ka taa di tile bɛɛ, i bɛ résultat sɔrɔ. Bari, merci. Baro, n y'a di Timo kama. Diyara n ye kosɛbɛ. Inshallah. Merci, salamu alaikum, Tarawele. Baro, Kolotigi Kulubali. N ba. Kɔri ko t'i la? Baasi tɛ n na, an bɛ Ala fo k'a barikada. Alhamdulilah rabbil alamin, an b'i fo. N bɛ dugawu k'i ye ka dugawu ɲini i fɛ. A diyara n ye kosɛbɛ. An ka ɲɛmaaba ani karamɔgɔ Timbo, ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ. Diyara ye kosɛbɛ. Ka dugawu kɛ kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye, ka dugawu ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ dakuruɲɛ kelen. Diyar'u ye kosɛbɛ. K'a fɔ aw ye ko Ala k'an ni aw dɛmɛ. Amina ya rabi. Ala k'an n'aw sutura. Min ami ami. Ala kan'an labila. Min ami ami. Ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ. Min ami ami. Ala k'an jigi. Min ami ami. Ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn. Amina ya rabi. Ala k'an jɔ an juguw kalo dibi la. Min ami ami. Ala ka denbayaw da fanga d'an ma. Min ami ami. Ala ka mansa dugawu minɛ an ma. Amina ya rabi. Ala ka dɔnniw jidi. Amina ya rabi. Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sallallahu alaihi wasallam. Salim, i dan tɛ. N ba, i Tarawele. E ko aba, i fo. Ayiwa, an mago bɛ fayida kɛnɛ kɛnɛ de la bi wulada in na, kɛnɛ kɛnɛni k'a bɔn an kan, an ka taa jɔ yiri kɛrɛfɛ k'a salo k'a kɛ an ka minɛnw kɔnɔ. Baro, Kolotigi Kulubali, ɲɛnakɛ ko ko alhamdulilah rabbil alamin, an bɛ Ala tanu ka Ala barika da. Ni kɔni ye ɲɛnakɛ ɲininka k'a fɔ ko aw mago bɛ fayida de kɛnɛ kɛnɛ na, aw bɛ se ka mun ta aw sigiyɔrɔ ni aw kɛyɔrɔ la ka aw mago ɲɛ ni ala ye, a ye ale kɔni ye Ala ye o de kalifa ɲɛnakɛ ma kosɛbɛ. Ɲɛnakɛ kunkolo falen de don o n'a ɲɔgɔnnaw na waati bɛɛ fiyewu. Maa i mana fɛn mun ɲɛɲini, Ala b'o de nɔgɔya i ma. Baro, Kolotigi Kulubali, fɔkamaw Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, a ye ɲɛnakɛ lamɛn. N bɛna di aw ma wulada in na, den yɛlɛmabali de don. N tɛ don kelen di aw ma mun tɛ wulibali ye. Baro, Kolotigi Kulubali, ni i bɛ fɛ ka i muso yɛlɛma k'a k'i ta ye, ou bien i bɛ fɛ k'i cɛ yɛlɛma k'a k'i ta ye, yanni diɲɛ wuli kɔni cɛ, mɔgɔ fila tɔgɔ kana wele a la ni e kelen tɛ. N Baro Kulubali, n b'o ta b'o d'i ma sisan. An lamɛnbaaw, a y'a tulo ɲɛgɛlɛn jɔ, ɲɛnakɛ bɛ mankan don, masha Allah. O tigilamɔgɔ, o bɛna mun de kɛ? Fɛn dɔ bɛ anw fɛ, an b'a fɔ ko wolowolo. Karamɔgɔba, n'i ye wolowolo sɔrɔ sisan, wolowolo di, n'i ye wolowolo di sɔrɔ, i gɛlɛya i ka fali nɔnɔ dɔ ɲini, i ka nin wolowolo di ɲagami ɲɔgɔn na. N'i y'a ni wolowolo di ɲagami ɲɔgɔn na, n'i kɛra cɛ de ye, e bɛ fɛ muso min kan se ka e kɔ bila yanni kiyama don cɛ, nin dɔɔnin fila don, siɲɛ fila tɛ dɛ, kelen pe de don. Karamɔgɔba, n'i ye nin k'i yɛrɛ la ka se muso muso ma, lahara ta de don. O muso kelen kɔni, o bɛ e nɔfɛ komi wulu. Ni fana kɛra muso de ye, i bɛ fɛ k'a di cɛ la, i b'a kɛ nin kɛcogo de la, a kɛko kelen de don. Nin ye yɛlɛmabali ye. Ne lamɛnbaaw ani ne kanubaaw, a ye hakili to nin na. Ni min sera ka nin ta ka baara kɛ n'a ye, alhamdulillah, n'i y'a kɛ ko Ala ka barika don a la, a tigilamaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah. Kolotigi Baro Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, maa min bɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko kɔdimi b'i la, ne ko aw ma, i b'i jija kɔdimi fan o fan, fari kɔ kolo a sisi kɔrɔ, i k'a kɛ kɔdimi, i k'a kɛ baga fɛngɛ ye, i k'a kɛ furamugu ye. Kɔdimi fan o fan, ale b'a ban. Galaka dimi fan o fan, fali galaka kolo, ale de b'o ban. Disi dimi fan o fan, fali disi kolo, ale de b'o ban. O tuma muso dɔw bɛ yen, u bɛ den sɔrɔ, den ko a fɔn wa a fɔn bɛ jɔ, a tɛ dɔn kɛ bilen, a bɛ jɔ. Mun b'o kɛ? Wulu kunkolo sisi dɔrɔn, i k'a kɛ kurusi ye i den kunkolo la, yanni lahara da cɛ kɔnɔ, a den tɛ ja fiyewu. I bɛ den caman ye, a bɛ bala ka ja, u b'a fɔ ko joli t'a la, dɔgɔtɔrɔw bɛ tile k'aw ka wari dun. Nin de b'a kɛ. N'i ye nin sɔrɔ, hakili to nin na dɛ, ne balimakɛ, balimamuso. Bon, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, n tilala ka fɛn dɔ di aw ma don tɛmɛnlenw na, n bɛna tila ka segin a kan. A ye hakili to a la, sabu furu o furu, n'i y'a jalen cɛ ni muso cɛ, siyɔrɔ de jara. Mun de bɛna siyɔrɔ ja? Ne ko aw ma ko aw ka garo mugu ɲini. N'i ye garo mugu sɔrɔ waati min na, i jija i ka ntɔgɔ mugu dɔ ɲini. N'i ye ntɔgɔ mugu sɔrɔ, alhamdulilayi rabbil alamin, nin ka kɛnɛ dɛ. A ye hakili to nin na kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. I k'an ka tigɛ kelen kelen ɲini. N'i ye tigɛ sɔrɔ, i Ala kama, tigɛ si, i ka nin fɛn ninnu ɲagami ɲɔgɔn na, i ka i jija ka jalankɔgɔ dɔɔni k'a la. Wula fɛ, e ka nin kɛ nɔnɔ na, e k'a min. N'i ye nin kɛ, n'a y'a sɔrɔ muso ye san 20 k'i bolo, walahi, n'i ye nin min wulada mun fɛ, a bɛ kɛ komi i ye kɔɲɔmuso de furu o don. A ye hakili to nin na, nin ka kɛnɛ kosɛbɛ. Ne balimakɛ, ni yegendu banbali y'i ka maa sɛgɛn, dɔnni tɛ yɔrɔ jan o, dɔnni wari dun yɔrɔ de munumununen don. Karamɔgɔbaw, a y'an ka tigɛ fara kelen kelen ɲini dɔrɔn, i k'a susu. N'i ye tigɛ fara ɲini k'a susu k'a tɛntɛn, yegendu qualité o qualité dugukolo sanfɛ, a tɛ feere la, i k'a kɛ nin fɛnw na, a bɛ yegendu ban pe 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 pe, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. A ye hakili to nin na, nin ka fisa kosɛbɛ. N y'a kɛ ko aw ma n ko adamaden fan o fan ka dankari moriw la, ka dankari somaw la, n ko adamaden langari bɛ i yɛrɛ fari de la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen, kalo o kalo, hali siɲɛ kelen ka i sugunɛ kɛ i koliji la k'i ko n'a ye, yanni lahara cɛ, soma jugu, i tulo bɛ ne mankan na, i tɛ se ka dankari nin tigilamɔgɔ la. Morikɛ jugu, i tulo bɛ ne mankan na, maa mun hakili bɛ nin na, i tɛ se ka dankari a tigilamɔgɔ la yanni diɲɛ wuli cɛ. A ye hakili to nin na, walahi. Karamɔgɔbaw, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, furabɔlaw, ne bɛ fɛn dɔ fɔ aw ye. N'i y'a ye Bamakɔ falen don furabɔla na, a mun b'a bolo fila meleke a kunkolo la ka kule gɛlɛya fɛ, tana bɛ kow la. Ni hakɛ de mankan don, a ye n lamɛn. Walahi, aw furabɔlaw fɛn o fɛn bɛ yan, n bɛ wajuli kɛ aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen kunna bi tilegan in na. Aw bɛ sigi ka recherche bɔ a kan, n bɛ ka mun fɔ, ni Alahu taala cɛla la, wuliba sen don. E maa o maa bɛ yen ko e de kɛra furabɔla ye, ko e ma deli ka i yɛrɛ den dɔ su don, bilahi, n kalina Ala la, ni tile kɔni yɛlɛmana ka ban, u bɛnna e ka fura bɔ waati ma, walahi, i ni kiliyanw bɛ tigɛ ɲɔgɔn na, i tɛ se ka maa si mago dilan ni yiri ye. O ye yɛlɛmɛbali ye. Ni maa min kɔni delila ka i yɛrɛ kɔni woloden dɔ delila ka sa, yiri bɔ waati waati ka di, e bɛ se ka yiri bɔ, mais e woloden dɔ ma deli ka sa, e ka yiri bɔ e yɛlɛmalen kɔfɛ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn, walahi, i ni kiliyanw bɛ tigɛ ɲɔgɔn na ka taa sɔrɔ i t'a dɔn de. O tuma na, a ye hakili to nin yɔrɔ la, nin ka fisa kosɛbɛ. Ni mun sera ka nin ta ka baara kɛ n'a ye, n'i y'a kɛ ka dugawu dalen fɛn nin sanfɛ, masha Allah. Balimakɛ, balimamuso, i sigilen bɛ sisan ko kamanagan b'i kan, ko i bɛna kɛ cogo di? I ɲɛla lamɛn, a bɛna kɛ cogo f'i ye sisan, hali ko gɛlɛman tɛ. Sɛfan den kelen ɲini sisan sisan, kamanagan ko min b'i kan, i k'i ka hami bɛɛ lajɛlen da sɛfan in kan. N'i ka hami bɛɛ lajɛlen da sɛfan in kan, situlu ɲini, i k'a mɔ a la, i k'a don sumaya yɔrɔ la. N'i y'a kɛ ko o ko la, n'a y'a sɔrɔ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kamanagan b'i la, Ala b'o ɲɔni ka bɔ i kan sisan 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 sisan. O bɛ kɛ sisan sisan. Ni an tɛmɛna ka bɔ yen, ne balimamuso, e ko ko koli de bɛ e la, ko o koli kelen ko o tɛ kan ka jɔ. N'i ye ne lamɛn, o bɛ jɔ. Ne m'a fɔ aw ɲɛna ko dɔnni wari dun yɔrɔ de munumunulen don wa? An ka tigɛ kelen kelen a ɲini dɔrɔn, i k'a daji wula fɛ fo ka dugu jɛ, a ka ɲigin. N'a ɲiginna kosɛbɛ, i jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na, n'a ɲiginna, i ka jalakɔkɔ dɔɔni k'a la, i k'a kɛ bɔti kɔnɔ, i k'a min. Walahi, ni a y'a sɔrɔ koli tigɛbali b'i la, a bɛ jɔ. Ni a y'a sɔrɔ i ka koli fana tɛ na, n'i basi nin ka nin ye wulibali de ye, a b'a jɔ yɔrɔnin kelen. Ne balimakɛ, e ko ko ni i muso bɛ ka na dala mankan kɛ k'a da k'a fɛ e a tɛ k'a sago sɔrɔ e bolo, ne bɛna o fayida wulibali ta k'o di aw ma sisan, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Aw b'a jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na, an ka fɛngɛ dɔ bɛ yen ko ɲɛmɛku. N'i ye ɲɛmɛku sɔrɔ, Alahu akibaru, i bɛ jija i bɛ ɲɛmɛku de susu. N'i ye ɲɛmɛku susu waati min na, i b'a daji. N'i y'a daji, i b'a tɛntɛn. N'i y'a tɛntɛn, i b'a bila, i bɛ ntomitili ɲini, i bɛ ntomitili fana daji k'o ɲigin, k'o fila fara ɲɔgɔn kan. N'i y'u fila fara ɲɔgɔn kan tuma min na, ne balimakɛ, balimamuso, an ka foronto kelen kelen, O fana dɔɔni fara kan, i k'a daji ka jalakɔkɔ k'a la. N'i bɛ to ka nin dɔɔni dɔɔni min, yanni bilari ka buru kɔni fiyɛ don cɛ, ne ma da la ko e ni i sigiɲɔgɔn bɛna tigɛ ɲɔgɔn na, kɛcogo foyi t'a la. Balimakɛ, ni a y'a sɔrɔ ko joli banbali b'i la, ji ye kɔrɔ boli ka tile bɛ boli, e dun ma se ka solution sɔrɔ i ka o joli banbali na, i bɛna mun kɛ? Taa jala la, jala mun sara a yɛrɛ ma, a kɔfɛ fara bɔ dɔrɔn, i kana sisi. N'i y'a sisi, i bɛ sɛgɛji de kɛ k'a faga. N'i ye sɛgɛji ta k'o kɛ k'a faga waati min na, walahi ni susu, n'i ye nin susu, n'i y'a da joli qualité o qualité la, a bɛ ban. N'i y'a da funu fana na, a bɛ funu ci. Nin ye wulibali de ye. A ye hakili to nin na kosɛbɛ. Ni mun sera ka nin ta ka baara kɛ, Ala ka barika don a la. Kolotigi Baru Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, ka yiri ta ka di aw ma sisan sisan, mun bɛ aw mago ɲɛ. Ne delila k'a fɔ a ye, n bɛ tila ka segin a kan, ko ponponpogolo a sun bɛ e maa o maa ka du kɔnɔ, yanni lahara cɛ, e ni hɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye, i ka du yɛrɛ bɛ ci. Bilahi, nin ye yɛlɛmɛbali de ye. N'i ye terrain fana san, ni ponponpogolo b'a kɔnɔ, n'i m'a tigɛ ka bɔ yen, gɛlɛya b'i fa k'a sɔrɔ i ma se ka o so kelen kɔni jɔ, o ye yɛlɛmɛbali ye. N'an dun tɛmɛna ka bɔ yen, n'i ye terrain san, kana fɔlɔ ka kabakuru cɛ ka taa kɔlɔn in terrain in na dɛ. N'i ye kabakuru fɔlɔ kɔni cɛ ka taa k'i b'o jɔ, bilari bɛ buru fiyɛ k'a sɔrɔ o terrain kelen, e ma se k'o jɔ fiyewu, gɛlɛya bolo ma. Ni an tɛmɛna ka bɔ yen, ni bin b'i ka terrain kɔnɔ, bin de bɛ yen, dɔw ka baarada de ka sin ka taa tasuma bila terrain na dɔrɔn k'a bin bɛɛ mɛnɛ ka taa, ka tila ka o sojɔ commencer. N'i ye sojɔ commencer, walahi, hali ni ye miliyari tigi de ye, i ta ye segin kɔ de. N'an tɛmɛna ka bɔ yen, karamɔgɔbaw, aw minnu bɛ yen ko Ala ye ɲɛmaaya kalifa aw ma, aw y'a da kojugu kɔnɔw mana bonya, a bɛ bolo fila meleke aw kɔfɛ ka to ka taama, a y'a dabila. A ye ɲɛnajɛ lamɛn. Maa o maa n'i ka kɛta kɛra nin ye, a tɛ foyi las'i ma ni segin kɔ tɛ. N'i ye maa o maa fɔ nin ye k'a tɛgɛ fila b'a kɔfɛ taama na, bilahi sira a tigilama ɲɛ. N'i y'a ye maa o maa kɔ nin na, kɔsegin sera a tigilama ma. A ye hakili to nin na. Ni mɔgɔ min sera ka nin ta ka baara kɛ nin ye, n'i y'a kɛ ka dugawu selen don a sanfɛ ko Ala ka barika don a la, a tigilama kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah. Baru Kolontigi Kulubali, moriw b'i kɔ, somaw b'i kɔ, k'u b'i ka ko ɲɛɲini, i bɛ mun kɛ? Kana na ko gɛlɛn foyi k'o la. An ka bamanan gari dɔ ɲini dɔrɔn, i bɛna dɔnkili jumɛn de da gari in na? I b'a fɔ tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila. Den dɔ fila jɛra ka dege tɔnɔ su fɛ, dugu jɛra k'u bɛ da ɲin na. Ni olu ma se ka da ye u la, diɲɛ cɛw kana da ye ne ka taga nin ko in na, diɲɛ musow kana da ye ne ka taga nin ko in na. Ne b'a la, ne b'a tora o fɔ ta ko in na. I k'a kuru kuru yɔrɔ saba, i k'a kɛ baga ɲɛ k'a siri. Soma jugu, aw tulo bɛ na, mori jugu, aw tulo bɛ na. Bilahi, ne aw y'a bila o tigilamɔgɔw kɔ a ka ko ɲɛɲini na, aw bɛ to o kɔlɔn kɔnɔ, o ye wulibali de ye. A ye hakili to nin na kosɛbɛ. Ne balimamuso, e dalen b'a la k'a fɔ ko u ye daba cɛ ye baara jugu kɛ e kama, k'a bɛ ka taa e nɔfɛ, e dun dalen b'a la k'a fɔ a taa kun tɛ furu ye. Mais ni aw ye ɲɔgɔn ye fana, a ka kɛ k'a ko tɔ, i bɛna to a ka fɔta ma pour que e gosi ka bɔ a ka fɔta bolo. N'i y'a natɔla ye dɔrɔn, i ka tafe foni, i k'a kun yɛlɛma, i ka duguma kun sigi sanfɛla la. Bilahi, ani moriw na tigɛ ɲɔgɔn na k'u y'a ka wari tiɲɛ, ani somaw na tigɛ ɲɔgɔn na k'u y'a ka wari tiɲɛ, k'a sɔrɔ a ka baara ɲɛna dɛ. A langari de filɛ nin ye, ɲɛnakɛ fɛ k'a ta k'a d'i ma. A ye hakili to nin na kosɛbɛ. Tarawele. Sera ka nin ta ka baara kɛ, alhamdulillah. A b'a baro kɔnɔ Kulubali. A diyara n ye kosɛbɛ. Kunkolo tun bɛ ka chauffer sa, i dan tɛ, i ni ko. Ala ka barika don a la. Ami, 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 ami. Merci. An bɛ Miyankɛ Tarawele fo k'a dan sogo ani ko ani tami ani takisɛ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulubali. N ba Sise. I ye kɛnɛ? Baasi foyi t'an na. Ala kana baasi kɛ. Amina ya rabi. Ala ka laɲini sabati. Amina ya rabi. An bɛ fo kosɛbɛ. Diyara n ye kosɛbɛ. An b'an ka ɲɛmɔgɔba fo n'o ye Tinbonya f'a sigiyɔrɔ la. Diyara ye kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka barika dɔ la. Amina ya rabi, i bɛ fayida duman d'an ma. Ay basi t'a la, n b'a daminɛ tabata yɛrɛ la fɔlɔ. Tabata yɛrɛ bila wa tab ma agana anhu maluhu ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa muratu hammalatul hatabi fi jidi hablum min masad. Nin sura min, maa maa bɛ yen k'a fɔ ko juguya de b'i nɔfɛ, n bɛna fayidalama de di. A bɛ mun bila na o tɛ kelen, o tɛ se ka fɔ fayida la, mais i yɛrɛ bɛ se ka mun k'i yɛrɛ, o de bɛna f'i ɲɛna sisan. N'i y'a dɔn k'a fɔ juguya bilala i nɔfɛ, k'a fɔ a tigilama bɛ na i nɔfɛ baara yɔrɔ la, wa a tigilama b'i nɔfɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ. Sufɛ dɔrɔn, jogo fila di Ala ma. Ni jogo fila di Ala ma, i b'i jija cogo bila jogo fɔlɔ la, tabata yɛrɛ ka siɲɛ 7, jogo fila tabata kala siɲɛ 7. N'i ye salamalekum bila, i sigilen, i bɛ astafurlaha siɲɛ 100 kɛ, ka Alama sɔli siɲɛ 100 kɛ. I sɔrɔ tabata yɛrɛ kalan, kana fatiha, kana bisimilahi bila ɲɛfɛ dɛ. I b'a daminɛ tabata directement dɔrɔn, i b'a kalan 41. I bɛ 40 kɛ fɔlɔ, i bɛ sɔrɔ ka gosi duguma, i bɛ sɔrɔ ka kelen kɛ, i b'a gosi duguma. E b'i jija ka tile 11 ɲɔgɔnna kɛ nin na koyi. Karamɔgɔkɛ, n'i ye tile 11 kɛ nin na, maa maa mana wuli kama, wa ala ka sufɛ mɔgɔw de, u bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ se wa. Mana wuli kama sigida la, k'a fɔ a tigi de b'i kɔ, kana maa tɔgɔ fɔ dɛ. A kalan ta cogo la 40 kɛ dɔrɔn, i ka gosi duguma, i ka kelen fana i ka gosi duguma. Karamɔgɔkɛ, k'i sigi dɔrɔn, i ka Ala makɔnɔ su 11 k'a la dɔrɔn. N'i y'a kɛ, n'i bɛ se ka continuer, i bɛ continuer. Mais n'i continuera, karamɔgɔkɛ, hali n'i ka somɔgɔw, hali muso min fana ka kojugu ta k'i sɛgɛrɛ, a bɛ segin a tigilama ma. O tuma na dɔ fana kɛcogo ye jumɛn ye? I b'a sɛbɛn siɲɛ 41 dɔrɔn, siɲɛ 41, i b'o kɛ nasi de. N'i y'a kɛ nasi sisan, i b'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na. Zɛrɛn den jatigi fajiri, i b'i jija k'o de k'a la. N'i ye muso ye, kuru saba, kuru naani. N'i ye cɛ ye, kuru saba. I b'a tobi, n'a mɔna, i b'a tobi ji nasi dɔɔni k'a la, i b'i ko n'a ye fo su 11. O tuma ni muso fana ye kuru naani, n'o ye zɛrɛn ni kuru 10 ye, i b'a tobi, n'a mɔna, i bɛ nasi dɔɔni k'a la. Mais i b'a to n'a sumana dɔɔni quoi, kana nasi kɛ ji tobi kɛ fɛn na. Non, non, i bɛ yiri zɛrɛn dɔɔni tobi. N'ale mɔna, i b'o ji sɛnɛ fɔlɔ siyo kɔnɔ, i b'a ta ka suma dɔɔni. A ka wɔlɔkɔlen don waati min, i bɛ se ka dɔɔni k'a kan, i bɛ yɛlɛ fɛn dɔ, i bɛ segin k'o tɛ fo su 11. Karamɔgɔkɛ, n'i ko tɛ su 11, nasi tɔ to ka to ka mun i yɛrɛ la dɔrɔn. Karamɔgɔkɛ, ni maa ma wuli kama, walahi ma k'a tigilama dɛ, a tigilama y'a k'a yɛrɛ la. O mana siritigɛla fana façon dɔ, n'i bɛ ka siri tigɛ, i b'a sɛbɛn siɲɛ 9 dɔrɔn. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 9, i bɛ se ka segin ka taa fitinin dɔrɔn. I bɛ don, i bɛ ko fo o kɔnɔ, o bɛ kɛ su 9 na, o tɛ kɛ 11 dɛ. I bɛ kasi fitinin kɛ siyo dɔ kɔnɔ dɔrɔn, ka se ka fitinin dɔrɔn k'a la, parce que n'i y'a kɛ, a tɛ jeni. O tuma na fitinin dɔrɔn, i yɛrɛ b'a dɔn fitinin min b'a dɔn n'a kɛra i kan, a tɛ fɛn tiɲɛ ye. I b'i ko n'a ye, mais a tɛ ko ɲɛgɛn na. I b'i jan su 9 ko la, karamɔgɔkɛ, n'o dafara, siri bɛ tigɛ, juguya bɛ kari. Mais n'i fɛ kɛ sɔrɔ sira ye, i bɛ fɛ ka sɔrɔ ɲini n'a ye, karamɔgɔkɛ, n bɛna kɛ cogo min f'i ɲɛna, a wulilama, an b'o f'i ɲɛna, tila ka nafilama fana f'i ɲɛna. O tuma na baara cogo bɛ yen, i b'a sɔrɔ ɲuman b'a la, juguman b'a la. Ɲuman kɛ wa kɔrɔ fan bɛ juguman kɛ, maa kana siran kɔrɔnɛ fati la. N'i y'a ta ka juguman kɛ, n'a bɛ kɛ juguman, n'i y'a ta kɛ ɲuman fana, a bɛ kɛ ɲuman de ye. Kɔrɔnɛ o de ye fasi fila de don. O tuma na n'i bɛ fɛ ka kɛ sɔrɔ sira ye, n'i bɛ fɛ ka wurudi ka wasa sɔrɔ n'a ye, gɛlɛya dɔ nana ka problème dɔ nana, i t'a résoudre cogo dɔn, n b'a ɲɛnabɔ cogo di, i t'o dɔn, i bɛ se ka jogo fila di Ala ma. Ni jogo fila di Ala ma, i bɛ jogo fila in kɔnɔna na toujours tabara de bɛ ka jogo fila in bɛɛ lajɛlen. I mana salamalekum bila, asitafula siɲɛ 100, Alahuma sɔli siɲɛ 100, n'i tilal'o la sisan dɛ, i bɛ sɔrɔ ka na tabati la ka kelen, i b'a bɛɛ kalan ka dafa kelen, i bɛ tila ka kalan ka dafa 10, i bɛ tila ka kalan ka dafa 100, 111. Kalan tilal'o, i bɛna ya kafi ta 1111. O mun bɛ ɲɛnabɔ i ka su 11 ɲɔgɔnna kalan o problème na wa? I b'i sigi o lajɛ. A mana kɛ gɛlɛya façon o façon, Ala b'a ta ka b'i kan. A sɔrɔ sira ye jumɛn ye? I bɛ jɛ ka tabati yɛrɛ bɛɛ sɛbɛn fo 111. O ye mun bɛ se ka d'i ma dɛ, mais mun ye nafolo ni karamɔgɔ b'a baara ka dɔ ma dɛ, i yɛrɛ bɛ se ka mun k'i yɛrɛ k'a sɔrɔ n'i yɛrɛ ye kan b'o de ma. I b'a sɛbɛn 111, 111 na, i bɛna se fi ji de, ha fi ji de, i bɛ jɔ yen fana. N'i fɛ kɛ nafolo wu yɛrɛ ye, a baara kɔni ka gɛlɛn, bɛɛ tɛ se ka baara kɛ. N'i tɛ se ka baara kɛ, karamɔgɔ, i bɛ nafolo sɔrɔ, se ka t'o la dɛ. O sɛbɛn ka bila fi ji de, ha fi ji de, i b'o ta ka sɛbɛn. N'i bɛ fɛ k'a faamu, i bɛ sura in bɛɛ de sɛbɛn fɔlɔ siɲɛ 111, 111 na kɛ, i bɛna se fi ji de ha yɔrɔ de ma dɛ, i b'o de ta ka segin fo 12000, 12000. I bɛ sɔrɔ k'a tɔ dafa habulu ni masaji, i b'o dafa sisan. I bɛ sɔrɔ k'o de ta sisan, i b'a tila fila ye. I bɛ kelen kɛ ka sɛ finman tobi, i b'o dun, a kolo n'a si n'a kɔnɔfɛn fara ɲɔgɔn kan, i b'a don yɔrɔ sumalen na. Tila fankelen, karamɔgɔkɛ, jiya cogo bɛɛ lajɛlen na, i b'o fana tila fila ye. I bɛna safunɛ kuru, safunɛ minnu tɛ kelen, jɛ 11, i b'a susu k'a ɲami n'o ye. Dɔw yɛrɛ bɛ se ka sɛ yɛrɛ sisi k'a wala, n tɛ fɛ ka don o kɔnɔ parce que baaramisɛnnin ka ca. I bɛ safunɛ in dɔrɔn susu dɔrɔn k'a mugu ni nasi dɔɔni fara ɲɔgɔn kan, i bɛ to k'i don o don fo su 11. Donc nasi tɔ, i bɛna parfum dankoma k'a la, i bɛ to k'a mun, kana hali wuduli kɛ. Tile 41 dɔrɔn, i b'i yɛrɛ minɛ. Ni tile 41 kɛ k'a sɔrɔ i bɛ ka nin mun, karamɔgɔkɛ, i bɛ sɔrɔ k'o san kɔnɔ, i yɛrɛ ma deli ka sigi ni sɔrɔ min fewu. A sɔrɔ bɛ bɔ maa minnu yɔrɔ, minnu ko ko n t'i fɛ dɛ, n t'i sɔn dɛ, ni sɔrɔ b'u bolo dɛ, olu de bɛna d'i ma. Nin ye tabara kɛcogo dɔ ye. Nka kɛcogo dɔ fana bɛ yen, ni juguya fɛn fɛn mana na i kama, ɲɛ b'a ko i pressé don kosɛbɛ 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 kosɛbɛ, don o don sɔgɔma, a kalan dɔrɔn siɲɛ 7. N'i y'a kalan siɲɛ 7, i bɛ dugukolo gosi. Don o sɔgɔma, n'i bɛna bɔ dɔrɔn, i b'a kalan siɲɛ 7, i bɛ dugukolo gosi, i bɛ bɔ. Karamɔgɔkɛ, n'i dimina nin kan, siga foyi t'a la, i bɛ nafolo sɔrɔ fana. I mana don ko kɔnɔ, ni juguya fana wuli kama, a tigilama bɛ fɛn min k'i kama dɛ, o fɛn kelen de bɛ segin a tigilama ma. Mais dɔw fana bɛ bɔgɔbali, n'i fɛ mɔgɔ ka n'i bɔgɔ, i bɛ diya cogo min na, tabati yada abi lahabi, tabati yada abi lahabi, i bɛ jɔ yen. Don o don, i b'a wurudi siɲɛ 111. N'i tilala, i b'a f'i i b'a k'i tɛgɛ kan, i b'a ɲini Ala fɛ, a bɛna i tɛgɛ halakira cogo min, ni maa ma bolo dar'i kan, a tigilama tɛgɛ ka kɛ ten. I hakili to i yɛrɛ la. I b'a kɛ don min na, i jɛ denmisɛnnin kana si maa maakɔrɔba kana si. N'i kɔni y'a kɛ don min, n'o y'i bugɔ, aa, ni ko min y'u sɔrɔ, i yɛrɛ nɔ ye dɛ. N'i kɔni b'a kɛ tumana min na, baro, n'i bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la, parce que a ka ca kɛlɛyɔrɔ ni mankanma yɔrɔ de la. Mais n'i y'a k'i ka so kɔnɔ, i bɛ problème sɔrɔ. Ne Sise. Donc Ala ka barika don a la. Amina ya Rabbi, merci. Don dɔ i bi sa, don dɔ i bi sa.